An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsɔtuma bi bɛ tali ka araba la araba mina bɛnnen bɛ nansara san kalo 6nan ye juin kalo ye bi o tile 9 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye selifitinin kalo ye an balana k'a fɔ jate la bi o tile 29 ye san kalo 10 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na Assimi Goïta ale sugandilen kɔfɛ ka kɛ faranjɛla fanga ma ɲɛma ye Assimi yɛrɛ ye jɔnni ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la min a sugandilen kɔfɛ n'a ye ministre ɲɛma ne ko sugandi Dr Sokɛli Kokala Mayiga Sokɛli yɛrɛ tɛmɛna sira jumɛn de fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min ka dɔn k'a fɔ cikɛlaw ko dugukolo fereketa yɛlɛmabaw jamana kɔnɔna na cikɛlaw de ka dɔn k'a fɔ jamana balonbaw ye nka olu bilama an balana k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ nɔgɔ sɔngɔko ye ka taa se cikɛlaw ka hakɛ dɔw bɛ yen bi k'olu bilama kɔni o kɔni kɛlen bɛ ɲɔgɔn sama ɲɔgɔn fɔnbaliya dɔw b'o ko kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ bi kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale bɛ wele ko sigida yelen olu ye wulikajɔ kɛ ka taa u ɲɛ da Bamakɔ dugutigilakaw kan kunnafoni ye ɲɛfɔla ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasama balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lana k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ an ka jamanatigi n'o ye faranjɛla fanga ma ɲɛma ye ale sugandilen kɔfɛ n'o ye Assimi Goïta ye Assimi Goïta kuma min na kɛlɛkɛsiɲɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra o waati kelen kɔnɔ na CEDEAO olu ka dɔn k'a fɔ ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw olu bila ni ko kunda an ka jamana kan Nigérikaw ka jamana kuni kɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ Jonathan ye ka taa se Ganakaw ka minisiri kɔrɔ dɔ ma olu bɛɛ lajɛlen ka na CEDEAO tɔgɔ la fɛn min ye tile 2 sigi ye an ka jamana kɔnɔ na o baaraw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la fɛɛrɛ jumɛn de bɛ n'o kan ka ta ka ɲɛsin basigi ma mun ni mun de bɛ bi n'i y'a sɔrɔ an kan ka tɛmɛ o sira fɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ bi faranjɛla fanga ma ɲɛmaw ka baaraw kɔnɔna na sango bɛ se ka basigi ka ɲɛsin an ka jamana ma kɔrɔfɔw ɲɛsinna olu ma maa caman ka fɔ la bi ni min bɛ ka kɛ k'e k'a dɔn ko ni bɛnɲɔgɔnya ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen jɛra k'i tɛgɛ da takunda kelen na ko CEDEAO farafinna ka kelenya tɔn o k'e k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka jɛ n'i y'a sɔrɔ ka jɛ ni Mali ka hakɛ wulikajɔw ye nka dɔw ka fɔ la ko an ka jamana kɛ ko sira minɛ k'o ye gɛlɛyaba de ye ko ne jateminɛ an ka jamana kɔnɔ na a kɛlen bɛɛ bɛ ni ninnu b'a la ninnu b'a fɛ u ka tiɲɛ bɛɛ b'i ta fan nɔfɛ k'a dɔn bi politikimɔgɔw olu de kɛlen bɛ ka jamana in ci ma caman ka fɔ la ko de jamana in jateminɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ na ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ne t'a la waati ɲɛ wa ni ne b'a la n t'a fɛ a ka tiɲɛ ko dama dama de kɛlen bɛ sɔrɔ ni ka gɛlɛya sabati an ka jamana kɔnɔ na nka CEDEAO ka nin lajɛrɛ min CEDEAO ka ciden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ olu nakun tɛ dɔ wɛrɛ ye ka fɛɛrɛ bali tigɛ an bɛ se ka bila basigi minɛ kɔnɔ cogo min na ko nin ko minnu mana sigi sen kan malidenw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an mago bɛ basigi min na k'a bɛ sabati an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ an ka jamana basigi ka se ka Mali bila siratigɛ jɛlen kelen kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ colonel Assimi Goïta min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale sugandira ka kɛ jamana faranjɛla fanga ma ɲɛma ye Assimi Goïta yɛrɛ ye jɔnni de ye dɛ Assimi Goïta a tɛmɛna sira jumɛn de fɛ fo ka na se faranjɛla fanga ɲɛmaya ma min ye ka dɔn k'a fɔ Jolacɛ Jakite ale ye ɲinini ka ko ka Jolacɛ Jakite i t'a ɲɛfɔ an ye. Karamɔgɔ Ase Mali fanga furancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye sɔrɔsiya kalan kɛ Prytanée militaire de la Katikaw fɛ yen nɔ o kɔfɛ colonel Assimi ye école militaire interarmée kɛ an ko min ma ko EMIA a y'o kɛ Kulikorokaw fɛ yen nɔ san 2000 ani san 2 ka na bila san 2000 ani san 5 wagatiw la Assimi Goïta ye 134e escadron kɛ Gawokaw fɛ yen nɔ colonel Assimi ye sɔrɔsiya kalan kɛ Faransi kɔnɔna na train kalanso la colonel Assimi ye kapitɛniya kalan kɛ Allemagne jamana kɔnɔna na san 2000 ani san 8 wagatiw la san 2000 ani san 15 wagatiw la Assimi ye Gabon état major kalanso kɛ
a ye jatigɛwale kɛbaw kɛlɛcogoya kalan kɛ Darwish Alemaɲ jamana kɔnɔna na. Surasi minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u bila ko gɛlɛnmanw ɲɛnabɔli la force d'opération spéciale a y'o kalan kɛ Tappan, Floride, États-Unis kɔnɔna na. Colonel Assimi ye kɛlɛ kɛ Mali kɔrɔnyan fan fɛ. A labanna ka kɛ force spéciale ɲɛmaabaw ye sofara kɔnɔna na. Médaille caman dira Colonel Assimi Goïta ma i n'a fɔ Croix de la valeur militaire. O kɔfɛ a ye médaille de mérite sɔrɔ, ka médaille commémorative sɔrɔ, ka médaille de campagne sɔrɔ, ka médaille de la défense française n'o ye Faransi kɛlɛcɛw tɔgɔla médaille ye sanu yɛrɛ b'o mun na a y'o sɔrɔ. A ye ONU ka médaille sɔrɔ, médaille Darfour a y'o sɔrɔ. A labanna ka médaille caman wɛrɛw sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Karamɔgɔ Ase an sera ka minnu sɔrɔ Colonel Assimi ka kalanw a n'a ka médaille sɔrɔtaw la o tun ye nin dɔw ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Assimi Goïta nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔli o ko tɛ bi baara min kalifalen b'a ma an ka jamana kɔnɔ na. Mali ka ɲɛta malidenw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na a da sir'o min ma bi ni fasoden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka kɔnɔw la. An bɛ dugawu kɛ ni Mali ka ɲɛta b'u sabatili la ka ɲɛ s'a ma yarabi Ala b'o sira min kan n'i y'a sɔrɔ n'o ye maliden bɛɛ lajɛlen kan bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bi k'u mago bɛ fɛn minnu na n'a yɛrɛ da ser'olu ma Ala k'aw bila sababa minɛ kɔnɔ na k'o kɛli k'u k'a kɛ ci ye sanko jamana in bɛ se ka siratigɛ jɛlen kelen minɛ cogo min na k'o sɔrɔ kɛ miliyari 1 n'a kunkanfɛ n'a ko k'o bɛ bɔ ale naga kɔrɔ k'o bila jamana kɛnɛya ni jiko ka se k'o bila jamanadenw dɛsɛbaatɔw ka se k'o bila olu ka wagande u bɛ se ka kɛ cogo min na ɲɛsin ye ɲɛtala ka ɲɛsin olu ma o ye nisɔndiyakoba ye a fɔra cogo min na Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ min ye kulu dɔ ye olu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ko ka ji bɔn n'a fɔra ka ji bɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ n'i y'o fɔ bi bamanana maa caman b'a filɛ e ka dɔn ko kɔmɔsɔnw ni bolisɔnw don k'olu ta tɛ o ye u bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ haminanko min b'u la bɛn ani jamana ta ɲɛ ani jamana kɔnɔ na minnu b'a fɔ ko an y'a kɛta k'a sɔrɔ u ma kɛta walima minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u b'a fɔ jamana kɔnɔ na u bɛ ka malidenya yɛrɛ ni k'a minɛ k'a fɔ k'olu b'a kɛ kɛcogo ye k'a sɔrɔ u bɛ min f'u dala ni min b'u dusukun na kelenw tɛ k'olu b'a kɛ de ka danga don wa n'i tɛmɛna sira fɛ jamana ɲɛta kama e k'a dɔn i bɛ hakilila min nɔfɛ o bɛ sabati n'i yɛrɛ tɛmɛna sira fɛ k'a sɔrɔ e bɛ k'a fɔ cogo min na k'a sɔrɔ jamana ko la a tɛ ten e bolo k'e k'a dɔn k'a danga b'i sɔrɔ dɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye olu kɛlen ka nin sigi sen kan a kɛlen ni sisan cɛ a b'a la ka mun de kɛ o kumatigi tun ye maa min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ Modibo Fakoli de ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ayiwa an bɛ kɛnɛ min kan yan bi jibɔn kɛnɛ de don jibɔn bamanankan don n'i y'a cɛ tigɛ fila i b'a ye ji ani bɔn ka ji bɔn ka ji jumɛn bɔn ka ŋaniya siri kɛ k'o ji bɔn jɔn ye benbaw ye benba kɔrɔman wasolenw parce que benba kɔrɔman bɛɛ ma waso dɔw digikɛriw la u ye sira bila dɔw tuguna jugulamɔgɔw kɔ nka anw bɛ ni benba kɔrɔman wasolenw ye n'u k'o ma tubabukan na les ancêtres méritants ayiwa an bɛ ji bɔn o ye mun na ji bɔn siɲɛ fɔlɔ bɛ kɛ don min i bɛ k'a n'a ka jama bɛ fanga la se b'u ye fanga b'u ye a n'a nɔfɛmɔgɔw nka anw ye ji bɔn kɛ an dakuruɲan kelen de fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ janfa in na i bɛ fanga la i b'a duguma i b'a soɲɛkɔnɔ la i bɛ fanga veranda kɔrɔ o tuma k'a bɛɛ lajɛlen lebu k'u kanangolon bila anw tɛgɛ ka da Mali janfa kisɛ kan ne bolo o ma dogo mɔgɔ la san fɔlɔ kɔnɔ an filɛ sabanan na bi salon ta an tilalen o la an sera so dɔrɔn san nana ɲinan ta san y'an sɔrɔ yan de hali san filɛ san kɔrɔ n'i y'a fɔ sɔnnikɛla ye ko sanji nana k'i ka sɔnnikɛla ji woyo ka taga n'a ye o tigi hakilima b'a faamuya ko sɔnni minɛna nin y'a sabanan ye nin bɛ wolo min na a tɛ dogo mɔgɔ si la dabaya tɛ anw ye bamananw de ye anw tɛ se waso la a y'aw sigi aw k'a kɔ lajɛ o mana wolo min na an b'olu akale ɲɔgɔn ye siɲɛ 4nan yan san wɛrɛ mois de juin dɔgɔkun fɔlɔ la sɔnni bɛ kɛ ni ji de ye fɔlɔ ka ji sanuman kɛ filen sanuman kɔnɔ e yɛrɛ min bɛ k'a bɔn k'e saniya k'i saniya farisogo la o dɔrɔn tɛ k'i saniya ŋaniya la cɛ ye ji bɔ ka ŋaniya ŋɔni fitinin to i sɔnkun na i bɛ san kɛ san fɛnɛ yɛlɛma o ŋaniya o degun n'o o yɔliyɔli la fo n'i y'o ji bɔn san wɛrɛ o de kama saniya don kun ani kun n'an y'o ji n'an y'a ŋaniya siri la ni Mali ka basigi ye ani jugukɛlɛ ye n'an y'o bɔn an yɛrɛ ka yan balo a tɛ sɛnɛ fan wɛrɛ ni yan tɛ an b'o kisɛw mugu bɔ k'o ni ji ɲagami ɲɔgɔn na k'o fɛnɛ bɔn o bɔnnen kɔfɛ an bɛ taa saga faga ni saga fagara an bɛ sɛw faga ni sɛw fagara an b'a laban misi la san o san an bɛ benbaw barika da bi a misi fila misijɛ ani sangaba misi an bɛ baara in kɛ ni o de ye kun t'a la ju t'a la tu t'a la a tɛ faga boli la a tɛ faga kɔmɔ la a bɛ faga benbaw de misi y'o fagatɔ o ni bɔtɔ ni min bɛ yɛlɛ ni de n'anw ka cikan bɛ yɛlɛ parce que benbaw bɛ yɔrɔ la farisogo tɛ yen sɔrɔ ni dɔrɔn de bɛ yen sɔrɔ fagali in kun y'o de ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Modibo Fakoli ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana
basigi ni lafiya bɛ na u fɛ sira o sira fɛ yarabi ala ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ kulu min bɛ wele ko association sigida yele olu tun bɛ bamakɔkaw fɛ dugutigi bulon kɔnɛ na kunun ko bamakɔ jamanatigi an b'a lɔn k'a fɔ ka taa se maa caman ma e ka dɔn olu tun bɛ kɛnɛ kan u da sera kɔrɔfɔ caman ma k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na basigibala minnu bɛ u ye dugawu kɛ jamana ye o kɔfɛ k'u bɛ fɛn min fɔ min y'an ka jamana yɛrɛ ye bi ko ne ye jite minɛ dɛ kulo o kulo hali du kɔnɔ na ko dutigi kana jɔ maa la dɛ jamanatigiw an b'a la ka fɔ ka kuma de nin ye ɲɛmaa ye o t'a yira k'e kelen fɛn bɛɛ ye ne ye ɲɛmaa ye o t'a yira k'a fɔ k'e ta ye i ye fɛn min ɲɛmaa ye a bɛɛ hali n'a sɔrɔ i ta don k'o tɛ dɛ i ka sɔn i ni maaw de ka sigi i ka sɔn i ka maaw lamɛn i ka sɔn i kana jɔ maaw la ko i ka dɔn k'o de ye ɲɛmaaya ye nka n ye ɲɛmaa ye min ka di ye dama n b'a kɛ ten walima nɛnɛ ko min a tɛ tɛmɛ o kan k'o ye gɛlɛyaba ye ko de bɛ kɛ sababu ye ka fɛn caman bɛ yen ni k'a dumanba walima b'a bɛɛ lajɛlen i bɛ kulen n'a ye ka sin k'a ko kɛ dugumaminɛ ye ten u y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔw la mali kɔnɔ na bi u bɛ dugawu dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ k'olu b'o ɲini k'u to ɲɛrɛ la ani turula ni darawiri la nka u bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ na fɛn o fɛn kulu ye fɛn o fɛn ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa ye e k'a dɔn ko ɲɛmaaya min n'ala y'i ka ye ala bɛ se k'i bɔ a la ala ye fɛn min d'i ma bi sini a bɛ se k'a di ɲɔgɔn ma i ni dɔ bɛ jɛ bi o kɛ ɲɛmaa ye sini i yɛrɛ ka ɲɛmaa bɛ se ka k'o ye ko fɔ maa bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna mana nin bila i kunkolo la a dɔ bɛ da la ko ɲinifɛn bɛ ka sɔrɔ fɛn u ye foli kɛ ne ka dogodon kɛ kosɛbɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye sigida yɛlɛ ɲɛmaaba ye Abdu Kulubali ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan ye min fɔ maaw ye o filɛ bi wuladen na visiti nin du saba kɔnɔ ni o ye Bamakɔ sigibagaw ye n'a hakili la diyagoya de don a ɲinini an fɛ an ka nin kɛ parce que an ka association ni o association sigida yelen an bɛ baara la jamana fan bɛɛ fɛ mais n b'a dɔn an mana baara kɛ cogo o cogo k'a daminɛ Bamakɔ fɔ Kidali an mana an bolonɔ bila nin bɛɛ la cogo o cogo ni an ma segin kɔ ka na an yɛrɛ kalifa nin du saba la donc a bɛ n'a fɔ halisa an ma baara kɛ mɔgɔ mana jateminɛ kɛ dugu o dugutigi de b'a la donc Bamakɔ tigi ninnu de i mana boli cogo o cogo f'i ka ne yɛrɛ kofɔ ninnu de ɲɛna donc o de kama o labɛn na an ye nin labɛn bi ka na an ka association kofɔ u ɲɛna politique ko tɛ ka na an ka association kofɔ u k'a dɔn an ka association fɛnɛ fɛn jumɛn don an bɛ ka baara jumɛn kɛ jamana jɔ la an jɔyɔrɔ mun ye jamana jɔ la donc ka u ladɔnna o la an ka sɔrɔ u y'an ye telew ni Facebook sanfɛ o tɛ fɔ an ka an sema kɔnɔkɔrɔ ka n'u ka bulon nin kɔnɔ ka na u ka bonya da u kan n'o ye bonya kɛrɛnkɛrɛnlen u k'a dɔn an fɛnɛ an ye fɛn min jamana kɔnɔ an fɛnɛ ka laɲini fɛn min ye an jɔra fɛn min jamana kɔnɔ u labɛn na o de y'an san nin du saba kɔnɔ bi an wasara ka da kan an bɔra nin du saba fɛn fɛn kɔnɔ an ka hakilila bɛnna u bɛɛ ban parce que u bɛɛ y'a ye an ka hakilila ni de jamana jɔ yɛrɛ yɛrɛ ko yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na i bɛ mɔgɔ dege jɛgɛ minɛ na donc an b'a fɛ ka jamanadenw de dege jɛgɛ minɛ na o le k'an k'u dege jɛgɛ dun na donc sini ma sinikɛnɛ ma hali n'an tɛ yen u ka se ka u yɛrɛ nafa surtout musolakaw u ka se ka bɔ sokɔnɔsigi la cogo min na u ka yɛlɛmakɔrɔ bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min na fɔ u bolo de ka don baara la u bɛ se ka baara min kɛ ka dɔrɔmɛ kelen ka dɔrɔmɛ fila ye ka kɛmɛ kɛ kɛmɛ fila ye o ye an ka hami de donc o de kɔnɔna na an ye nafaba de sɔrɔ an ka visite kɔnɔ hakili jiginna an ka association ne y'o sigida yelen an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'an sen an ka faso jɔli la degun minnu b'an kan an ka dɔn ko gouvernement kelen tɛ se ka bɛɛ wuli donc ko yanni k'i ka hakɛ ɲini i ka jamana fɛ i ka kɛta kɛ fɔlɔ n'i ka kɛta kɛ i bɛ sɔrɔ k'i bolo kelen bɔ ko an ka hakɛ jan donc an b'a fɛ k'an ka kɛta de kɛ ka sɔrɔ ka wuli k'an ka hakɛ ɲini an b'u sira de kan sisan sigida yelen hali sisan u ka an dɛmɛ dɔ bɛ yen an ka baara ye ka fasodenw dɛmɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnla musolakaw u dɛmɛ u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na u bɛ se ka bɔ den kɛrɛfɛsigi la cogo min na u ka se ka kɛ sababu ye k'u cɛw dɛmɛ ka u ka denbayaw ta ka denbaya bɔ nɔgɔ la u baara o tɛ se ka taa fɔ an ka u bolo don baara de la donc o de kama an y'an fanga di ka formation di an balakaw ma ni jeunes ma u ka se ka k'u yɛrɛ cogo min na pour que ka u yɛrɛ dɛmɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye sigida yɛlɛ ɲɛmaa Abudu Kulubali ɲɛmaa fuga kɔnɔna na a fɔra cogo min na Mali ka basigi ni lafiya min ye wulikajɔ ye ka se k'an ka jamana bila ɲɛtaa minɛ kɔnɔ la ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye min ye wulikajɔ ye bi kulu min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen tɛ dɔ wɛrɛ ma dɛ ka se ka fɛɛrɛ balalen kɛ denmisɛnninw balokojuguya ka se k'o kɛlɛ ka bɔ denmisɛnninw sen na n'o ye malnutrition ye an b'a lɔn k'a fɔ o wulikajɔ min bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔ na yalima o ko bɛ kimɛ jumɛn de la o kɛra fara ɲɔgɔnkanba ye a kulu maaw fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o kɛnɛ kan Dawuda Aba Fane tun bɛ kɛnɛ kan ale tun ye ciden ale kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ
Enquêting kɔni bɛ kɛ chaque année. Bon, a bɛ kɛ de ka denmisɛnninw ka baloko n'u ka kɛnɛko déterminer pour que minnu bɛ terrain kan, que ce soit les politiques, les décideurs, minnu bɛ terrain kan, olu ka se ka baara kɛ ni information dɔ ye k'a lajɛ est-ce que u bɛ baara mun na, baara in bɛ taa tableau ɲuman kan, n'a tɛ taa tableau ɲuman kan, kan ka fɛɛrɛ mun tigɛ pour que a ka se ka taa tableau ɲuman kan. Awɔ dɔɔni buru ni ɲɔgɔn cɛ, il faut le dire, ça veut dire que baara dɔw kɛra, parce que e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ yɔrɔ bi contexte ma nɔgɔn bi Covid bɛ insécurité minnu bɛ sen na o ye a to vraiment an ka guwa minnu bɛ kɔrɔn yan fan ni ka na fo centre Mopti yan fan olu caman déplacera mais denmisɛnninw caman bɛ u ka baloko gɛlɛyara kɔnɔ trop donc o kɛra gɛlɛma yɔrɔ ye sinon dans l'ensemble ni région tɔw lajɛ a bɛ ka améliorer dɔɔni mais toujours baara kan ka kɛ ka baara man ka relâcher dɔ kan ka fara baara kan halisa n'an b'a fɛ ka objectif ni atteindre quoi. Balodan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ Dawuda Aba fana u y'a fɔ cogo min na baloko gɛlɛya denmisɛnninw sen na u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na yarabi Ala la k'o hakilila ni ka yakubaya nɔngɔnkolo gɛlɛya bɛ bɔ kɔnɔwolo la wa n y'a fɔ cogo min na min ye ka dɔn k'a fɔ ndamakan o dununkan o jibekan o balakan o kɔngɔtɔ tulo bɛ kolonkalankan na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan Ala ka du ka fa ni k'o lasabati denmisɛnnin b'o la cogo min na maakɔrɔbaw la ten n'an bɔra yen an balodan k'a fɔ cikɛlaw sango bi kɔɔri sɛnɛbaw ka taa se malo sɛnɛbaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ kule ci la jamana kɔnɔ na kɔɔri sɛnɛnaw ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ o ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman bi kuca la san mara b'o la Segu bila nin bɛɛ lajɛlen ka taa se yɔrɔ caman ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ kɔɔri baarakɛlaw ye min ye bi gɛlɛya caman bɛ bi e ka dɔn u bɛ ka da yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ k'a tɛ yen dɛ u ye fɛɛrɛ balilen tigɛ olu yɛrɛ ka gɛlɛya sango nɔgɔ sɔngɔko la ko kuma kura bɛ ka fɔ a la o baara bɛ kɛ cogo jumɛn de la min ye ka dɔn k'a fɔ Yakuba Fɔnba ye ale da sera kuma ma kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Cikɛla jamana saba de kɔ parce que an bɛ don min na ko bi anw ni cikɛlaw bɛ kan k'a ɲini jamana kɛ bɔ bolo la an bɛ laɲini kɔni min ye bi o ye bureau min ci jɔn kɔnɔ don a bɛ ci fo na se an bɛ kucala kunun an bɛ kucala an farala fɛn min kan o kɛra o ye k'a fɔ bureau min ci maa si kɛra o sigana bila e yɛrɛ la bureau min ci wa baara bɛ sen wa to bɛ ne kɔ an ka kɔɔri sɛnɛ parce que ni an bɛ kɔɔri sɛnɛ anw nana ta don dɔ fɛ kɔɔri tɛna sɛnɛ. U ye nin kɛ san tɛmɛnen na ko union bɛ kɔɔri sɛnɛ hali ni an ko cikɛlaw ma sɔn ko kɔɔri bɛ sɛnɛ a taara sɔrɔ an yɛrɛ ta tɛ bureau yɛrɛ bilen nka an b'a fɛ tigikɛ dɔ bureau la yanni ka san yɛlɛma kun se a kɛlen k'a ne kelen kun de ye n ye seere fara yɛrɛ la n'o tun bɛ a kɛnɛ ninnu bɛɛ kan o fana bɛ yan. Salango yɛrɛ kɔɔri yɛrɛ tun tɛna sɛnɛ mais an yɛrɛw ka wojo ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri kosɔn caman ye i nɔ da la kuma dɔ de bɛ ka fɔ fo an ka hakili don a yɔrɔ in fɛ k'a ɲɛ kosɛbɛ. Wa ni mɔgɔ mɔgɔ ka nɔgɔsɔrɔ b'i bolo n'a bila banque la ni u mago jɔra la waati min na u b'an wele an bɛ taa u ka nɔgɔ wari d'u ma 2000, 300, 30, 200 dɔrɔmɛ kelen tɛ d'a ma dɔrɔmɛ kelen tɛ d'a ma parce que a fɔra an ɲɛna an ye sɛbɛn min sɔrɔ 2000 jɛsan yɛrɛ la mais an y'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna an y'a feere 2000, 300, dɔrɔmɛ 2 in na o y'a juru wari ye ni jamana ko k'ale to minɛ ko minnu ye wari dɔɔni sɛnɛ k'olu kana sara la ko minnu ma kɔɔri sɛnɛ k'olu ka ɲɛki jama wele kun yɛrɛ fanba yɛrɛ de ye nin kuma in bɛ ka taa ni ka segin kɛ a kɛ bɛ ka mɔgɔ caman bi nka ne fɛ degun ko tɛ e ka yɔrɔ la e b'o réalité dɔn ne ta yɔrɔ la ne bɛ o réalité dɔn mun nana ni gɛlɛya ye nɔgɔ sɔngɔ de ni gɛlɛyara ka kɔɔri sɔngɔ jigin a y'o ye Mali kɔnɔ ni sara o tɛ yan o de kosɔn mɔgɔw b'u ta koyi a ye wari dɔ sɔrɔ ka kumakan dankɛnɛ maa dɔ sɔrɔ min y'an permettre k'an bolo dugu la n'o tɛ n'o kuma kɛ mɔgɔ si t'i bolo de t'a la o sɛbɛnw b'an bolo ka ban an bɛ taa jumɛnjɔ de ka kuma minɛ ne de an ye sigi kɛ o asisi kɛra fɔ san mɔgɔ minnu ye kuma in kɔntibugu la o y'an ka union ye ne na sɛmɛti tɛ o sɛmɛti tɛ gouvernement fɛ an ka tɔn politique tɔn tɛ a ma dabɔ k'a fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan anw sɛnɛkɛlaw k'an bɛna parti dɔ de bila ko ka fanga ɲini ni o parti o fɛn tɛ nin tɔn in bilala mun kama janfa bɛ diɲɛ ko o ko la ala ka dɛmɛ bolo ti don o de la sɛnɛkɛlaw anw yɔrɔ y'an yɛrɛ janfa n'o tɛ gouvernement tɛ sɛmɛti tɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ anw sɛnɛkɛlaw anw yɔrɔ de don o de la an ko an ka tɔn dɔ sigi n'i y'a jateminɛ sikɔm sigilen o y'a sɔrɔ nɔgɔ bɔrɔ kun ti tɛmɛ 1000 kan sɛgɛni tɛ tɛmɛ 800 kan an bɛɛ y'o ye yan mais n'i ye sɛgɛni prix lajɛ bi ni nɔgɔ tɔw prix lajɛ nɔgɔ ye suguya 3 de ye a si ni si tɛ produit la mais nka munna o prix kɛla kelen ni janfa tɛ sɛbɛnɛ tɛ kun bɛ na ni nɔgɔ ye sɛgɛni tun ye 800 nɔgɔfin tun ye 1000 kabini an ye sikɔm sigi san mun na nɔgɔ bɛɛ lajɛlen taara a yɛrɛ sɔrɔ 2000 na mɔgɔ minnu ye an ka ɲɛmaayaso ye olu ye jago dabɔ anw kɔ kan sisan hali position minnu bɛ ta ka na bila an ka magasin kɔnɔ a bɛ tigɛ anw kun
a nafolo bi tigɛ anw sɛnɛkɛlaw kun mais aw de la ka mɛn ko tɔnɔ dɔ sɔrɔla sɛnɛkɛlaw ta ye ye o ma kɛ fɔlɔ mais n'a tilala ka dɛsɛ k'o janfa bɔ an yɛrɛ kunna ka taa ɲɛ don gouvernement na an jo t'a la dɛ n'o tɛ don mun na union bɛ créer coopérative de ye délégué bɔ ka coopérative la ka taa mɔgɔ choisir commune na mɔgɔ 5 olu taara union secteur sigi fɛn tiers de tun bɛ commune na a fɔra n'i kɛra candidat ni gɛnna i ka mandat ye san 3 ye u ye san 3 fɔlɔ kɛ mandat dafara olu de kan k'u kɔsegin an ma élection bi kɛ ni mɔgɔ min gɛnna ni mɔgɔ min gɛnna ni maakɔrɔ dɔ sɔrɔla yen nɔ ko o ye gɛrɛsɛgɛ y'a sɔrɔ o dan ye san 3 ye o tɛ k'a ye bilen mais nka san 3 dafara olu yɛrɛ sigi ma kuma sɛnɛkɛlaw fɛ bilen kabini u donna o y'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ nin kɔnɔ an bɛna an ka diɲɛlatigɛ dilan nka mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ bɛ ala bolo u t'o yɔrɔ de kalama. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye yakuba fɔnba ni tun y'ale kan ye fara ɲɔgɔnkan min kɛra bila ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu de kɛ u y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ bi ɲɛta ye ka ɲɛsin cikɛ ma sira o sira fɛ o bɛ yakuba cogo min na ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen hali bi min ye ka dɔn k'a fɔ nɔgɔko kuma ye kɛrɛnkɛrɛnna cikɛlaw ka hakɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka sabati o kumaw cayalen bɛ nin waati in na min ye ka dɔn k'a fɔ malosɛnɛnaw ka lafatali tɔn o ɲɛma dɔ ye Bakari Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ka ma Sɔkun Bakari olu yɛrɛ ye fara ɲɔgɔn kɛ ni k'o ko ɲɛɲini k'u bolo da kisɛ ka Bakari a ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya bi zone bɛɛ lajɛlen kan mais n'i y'a jateminɛ kɛ Ndebugu zone dugu 27 bɛ olu kun taara olu b'a la ka segin ka na sisan o bɛ kɛ cogo di Kurumari zone n'i ye tali kɛ dɔgɔfiri côté la baarakɛminɛn tɛ yen bilen bagan feereta tɛ yen bilen dumuni kɛta yɛrɛ o ka gɛlɛ bi ka taa fo Sogolo fa fɛ gɛlɛya minnu bɛ yen furakɛcogo ka se ka sɔrɔ o la hali nin dɔgɔkun in kɔnɔ avion bombardement kɛ Kurumari zone kɔnɔ nin ko ninnu ma ban fɔlɔ dɛ cikɛla caman bɛ yen u sigi mɛ yen hali baarakɛminɛn t'u bolo ko feereta tɛ yen donc n'an ko an ka tɔndenw don an bɛ wuli ka jɔ kɛ wajibi hali bi k'u jukɔrɔma don nin ko in an bɛ se ka bɔ jisɔngɔ ko in kɔnɔ cogo min na donc cikɛlaw ye mun ɲini k'a fɔ u ka malo ma se PDG jɔ ma ka an kɔnɔ ni mun ka malo sera seko ma kɛ mun ye ka taa ka t'o b'u taw ni mun ta bɛɛ sɔrɔla u ka t'o sara a tɔ kuma an b'an sigi k'o kɛ syndicat ma b'u jigi kɔrɔ syndicat m'u janfa a tɛ n'u janfa parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o di Niger kɔnɔ kalo 3 kalo 4 ka jisɔngɔ k'ale k'a jɔ kabini pépinière ma don contre saison fo ka t'o don fo k'u se f'a y'an kɔnɔ PDG kɔnɔni kan a y'a seko kɛ balo de b'an ka kan kɔnɔ sisan o tɛmɛnen kɔfɛ nafolo mun n'an taara ka taa ɲini n'o kun y'an ka subvention mun bɛ yen nɔ n'an y'a ɲini Bamakɔ ko a ma sɔrɔ ala ka premier ministre bɛ wuli don mun na a fɔra n ye ko miliyari 1 ani miliyɔn 700 k'a bɛna bila an ka bolo kan an kun y'a fɔ mɔgɔw ka taa sara de n'u taara sara n'a sɔrɔla PDG ko a bɛna facture d'avoir kɛ bɛɛ ta bɛ segin mɔ o fo ka taa gouvernement ka sigili ko ka taa gouvernement yɛrɛ dafiri siɲɛ kelen papier cira ma Mali gouvernement fɛ an ka central démocratique n'o ye an bɛ tɔnba mun kɔnɔ Bamakɔ k'a fɔ si ka fɔ mun bɛ olu yɔrɔ ni Mali gouvernement cɛ k'a bɛɛ sozoro la fɔlɔ ani grève ko k'an ka bɛɛ sozoro fo ka taa gouvernement kura sigi an hakili la peut-être da fila in na ko gouvernement kura bɛ sigi n'o tɛ sigi ka fɔ ten nɔ o papier minnu bɛ anw bolo o bɛnkan b'an Mali gouvernement cɛ k'a fɔ fɛn tɛ se ka kɛ cikɛlaw la ɲinɛ anw ɲinɛ mɔ tant que an n'olu ma sigi ka kuma maa minnu bɛ yen n'o ye directeur zone ye u b'u ka baara de la u b'u ka jisɔngɔ ɲini ko jugu ɲini ko ɲuman bagabagaliw b'a kɔnɔ u b'u ka wari sɔrɔ cogo min na u b'o kɛ o ye u ka niveau ye mais kuma tɛ anw ni directeur de zone cɛ tiɲɛ yɛrɛ la bɛnkan b'an ni maa min cɛ o ye Niger PDG hali nin dɔgɔkun mun daminɛtɔ filɛ an n'a bɛ ɲɔgɔn ye nin fɛn fɛn bɔra a kɔnɔ a kunnafoni tɛ dogo sɛnɛkɛlaw la an b'a ɲini u fɛ k'u hakili sigi hali bi dɛsɛ bɛ minnu na minnu bɛna dɛsɛ pewu an bɛna wuli ka jɔ kan an bɛna lettre labɛn dɔgɔkun in bɛɛ k'a ci sanfɛ mɔgɔw ma ni gouvernement sigira u k'an ka nafolo ɲini k'a d'a ma an bɛ se ka bɔ nin jisɔngɔ ko in kɔnɔ cogo min na. Ni tun ye Bakari Tarawele ni bɛɛ lajɛlen ka ma Sɔkun Bakari o kɔfɛ bɛɛ bɔra ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ bɔra kuma min fɔ o filɛ. adamadenw n'aw jɛra a ka jɛ tiɲɛ kan mun yɛrɛ de digira ne na a bɛɛ ye an bɛ nin bɛɛ la nin gɛlɛya in bɛ mɔgɔw kan an ka mɛn ko angɛrɛ in ka ta ka bila ye dɔw bɛ ka k'u bɛ t'o de dun vraiment o kɔni o ma se ka bɛn ne kɔni ma parce que baara ninnu taabolo caman dɔnna na caution ninnu a sɔrɔla sɔrɔ cogo minnu na u b'a dɔn dɔw ko caution dira julaw ye caution minɛ o y'a sɔrɔ u ye engrais di sɛnɛkɛlaw ma u ye caution minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan caution faralen ɲɔgɔn kan a nana se juru sara waati ma ko kuma ko caution in ka bɔ juru la u ko ayi ne bɛ caution minɛ ni tilema sera n b'a engrais di aw ma u ko ayi a bɔ an ka juru la u ma sɔn sisan e b'o caution ta ka taa ko kuma ko e y'o di jɔnni ma i y'o minɛ tɔn minnu bolo i n'o tɔn ma bɛn o fana b'e bolo e ma taa saki tɔndenw ma e tilala ka caution san mɔgɔw bolo 300 ko caution ta 300 donc an bɛ wele da a dalu bɛ yen an bɛ wele da
maaw ma i ka caution feere i ka nana prévu minnu taw b'u bolo minnu ma sɔn k'u taw ka wari ye u ka na n'u ye k'u ko k'u ka na n'u ye minnu fana taw feere la commerçant minnu ma fana u ka nana prévu an mako bɛ nin bɛɛ la parce que nin bɛɛ de bɛna baara kɛ an ye quoi an b'u deli ala yɛrɛ ni kira kama fɛn min t'u ta ye u k'a to yen parce que an hakili la n ko an bɔra nin kuma na ka kɔn n k'u bɛ k'a ye k'a to yen jago bɛ taama fɛn o fɛn na sisan u bɛ nin wari in di yɔrɔ de la e t'a dɔn mɔgɔ bɛ tila ka taa mankan wuli ko fo o papiye ka siɲɛ minnu ye papiye o siɲɛ sisan samuru mɔgɔ minnu ye papiye siɲɛ a bɛɛ ka mandat kun dafara samuru kuraw de sigira u y'a ye n'u ye kuraw wele kuraw tɛna siɲɛ donc u ye kɔrɔlenw de wele ka n'a kɛ mais i ye kɔrɔlen wele i nana don janfa kɔnɔ parce que n'a kɛra kasoladon ye e tɛna kasoladon kɛ mun y'a tiɲɛ o de b'a kasoladon ni e nana ka tila ka na sɛnɛ nagati nin cogo la a bɛ faamu cogo di vraiment o kɔni ma se ka bɛn ne yɛrɛ kɔni ma fiye. a balona k'a fɔ bɛɛ bɔrɛ ni tuyalen kan ye Ela Jajeba ale CNT ma ye député tun don ɲɔnɔn tɔgɔ la ale yɛrɛ ni ko in nana cogo jumɛn de la ko in gɛlɛya bɛ cogo jumɛn de la ka ɲɛsin cikɛlaw ma a ye kuma min fɔ o filɛ. Ñono circuler ensemble privé suwa sombeke sangosa akata abigira san tambonina suwa sombeke sangosa ko sombedi cikula andor so waflan kinfla san temene ko somos suwa somose ka ke jon funu so munu ba angari ni cikula seru ko amani ay ce funu seru ko do bo angari sona donc ambe angari sa mbasa su firla donc ala ke to cikere seru sambu le zatri da ya mugo yoni wodo furu suru be commission mugo be kuma na venna ire wa wulu la bora torne so wa du woro japi wa duru bora ko wa duru refila entaka wa wulu la bora ko wa woro wa du woro wa saba donc ya ka angiri ni tanke ni finance ani mun ba sa wari jela donc campagne ban pour décembre ale yake ngurna ko bisuwa sundi tunga ton ba mugal duru ji sigelon labana ko ton batani ko da odo asoro angere ko banna pen do malo yare do sera donc ale yake ya ko so murundi mo angere so mere angere filla de sawtu lay ngadne be succès do problem do sera men ko yalla suwa so ko ne ko bo ango ambe nan hantamina angere dira ya awar saragi wodo aweni groupement mun ya angatane bulu awe keme an sala ali sibon bulu wata banking financement donc da fu campagne danne chef de maire ne ko ale sera samburu mo mo sonka ko so donc ka horo ni sambu mo ya ko so ni angere gira wati mi abu faraga ko bena ne basi ko sele mo ko sera mo do mo pour ko papesi ni ala ni no zona ndombu ani jabal ani bewani ani mono sera o tara do me ko papesi samburu mo ko yere bi sere citizen ko papesi samburu ko bra donc do ya o sera mo ko ne dama ko papesi mo ko boya ni ko bonet sera papesi o ko sandiga tu alle ci ministre ka kupisi président ka ci sawro ka ci sambur lokal a lettre ko jombo ya yira ya sense ya so kosum firla ni ci jenay ka wari sagi ci kala ko ko ke di so nin tu Ela Jajeba nin tu ale kanye a fara cogo mina mi ka do ka fo bi ci kala be se ka lafiya sira min fe o wuli ke jambe sina ala ka bla o mene kono namburai ambala nga fo ka saraka bo ka ngania sirike ka kurane kalanke jabi anga dugu anga kabila jamana belajele nembi ka yoro chamana bana marabulu ka kreniana mamurula kaufe dugu kaufe mamurula olu ye franyonga ke mamurula kabi jien yoro ka bo mali kono anakoka mauka seka na uka dugu ke uyere ka dugu ke jamana yere basigini lafiya kama ambala ka fu kera kari temeneina ambala ka fu bara usigira singa akeneka mi ka do ka fo amipi o ka cɛba min tun bɛ kɛnɛ ka ɲɛma ale kuma min fɔ kɛnɛ ka o filɛ. tɔgɔ Sulemani Yanbele ne imami ye bɛlɛ kan ne MP président ye bana bi kɛnɛ in ye saratibɔ kɛnɛ de ye kɛnɛ min bɛ yen n'an ye san caman kɛ k'a kɛ an b'o kɛnɛba in de ka bi depuis sarayibɔ in sigira sen kan an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛɛ bɛna jɛ ka sigi k'an hakililaw kɛ kelen k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye ni ka alaba in deli mun kosɔn hɛrɛ ani hɛrɛ tana Alahu Taala bɛ an hami gɛlɛnw wuli cogoya mun na ani an bɛ hɛrɛ mun ɲini Alahu Taala fɛ Ala b'o di an ma cogoya min na an bɛ jɛ ka sigi ka kɛnɛ in sigi o cogo de la dugawu ye a bɛ kɛ sababu ye tɔɔrɔ min bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen bɛ siran ye dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'a tɔɔrɔ ninnu wuli
a fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye a bɛ hɛrɛ mun ɲini Alahu Taala bolo a b'o hɛrɛ nin n'a ka ja Ala a b'o surunya na n'a yɛrɛ ka surun aw la fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a nɔgɔya ye ne kɔni bɛ min ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka lajɛ an ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ an ka nin kɛnɛ in sigi k'a cɛya an ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ye ani jamana bɛɛ lajɛlen sabula an bɛ yɔrɔ min na bi an ka jamana in bɛ cogoya min na hali ni maa min ɲɛ ti ko la i tulo bɛ ko la an ka dugawu in kun tɛ dugu dɔrɔn ye a kun ye jamana bɛɛ lajɛlen ko ye sabula ni lafiyara jamana tɔw ma lafiya i ma lafiya sabu adamadenw ka hɛrɛw de dulonnen don ɲɔgɔn na o tuma e bɛ hɛrɛ ɲini i yɛrɛ cogo i b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen o cogo la o tuma an kɔni bɛ jamakuru nin sigi ka dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ye dugawu kɛ an fana b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka dugawu in minɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma komi an y'a kanu an yɛrɛ ye cogoya min na. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye AMP ɲɛmaa Sulemani Ɲanbele nin tun y'ale kan ye o kɔfɛ kɛnɛ in bɛ sigi dugu min na ni o ye Mamurula ye o dugutigi n'i y'a sɔrɔ ye Santigi Ɲanbele Santigi Ɲanbele ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Santigi Ɲanbele. Bi an bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ mun kɛnɛ don. Saraka bɔ kɛnɛ don a bɛ san tan bɔ bi dɛ san tan ni kelen an bɛ misi san ka mɔgɔw wele ka saraka bɔ fana ka dugawu k'an ye. A dabɔlen don dugu kelen de kama ou bien kabila bɛɛ don. Kabila bɛɛ de sa a y'a kɛ saraka kabila bɛɛ a y'a kɛ saraka dugu bɛɛ a y'a kɛ saraka kan fɛnɛ. A daminɛna e yɛrɛ de ka tile la walima e y'a sɔrɔ a bɛ yen. A daminɛna mɔgɔ wɛrɛ tile kinara n t'a daminɛ. A bɛ nin min kɛ a nafa ye mun ye ka ɲɛsin aw ma yan. A nafa a yira dugu sabatira sɔrɔ k'a na hami k'a na fɛnɛ. N'aw b'a kɛ munna Bamakɔkaw bɛ yaala ka fara aw kan o sababu ye jumɛn ye. Bamakɔkaw olu y'an denw ye yen n'olu mana fara an kan ka dugawu don jamana ye ka dugawu don dugu ye a tɛ ɲɛ dɛ fo bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan dugawu don dugu ni nabagaw ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Santigi Ɲanbele ye yaasa ka kuncɛ Dirisa Ɲanbele olu yɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu y'a ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka bɔ Bamakɔ ni k'u kun da Mamurula kan dɔ yɛrɛ tɛ dɛ an bɛɛ ka jɛ ka ɲɛsin an faso ma o y'a kunba di faso kanu dun ye limaniyaba ye Dirisa Ɲanbele ko in daminɛna cogo min na ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Dirisa Ɲanbele ka bɔ Mamurula n sigilen don Bamakɔ actuellement mais saraka bɔ nin an y'a daminɛ à peu près a bɛ san 11 bɔ bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi. Saraka bɔ in nana cogo di. Dugu dɔ tun b'an kɛrɛfɛ bɛɛ b'o dɔn bana ko kɔ la u tun b'a kɛ n'o ɲɛnajɛ ni fɛti ni fɛnw ye quoi. N grand frère dɔ bɛ Dibida n'o ye Mamuru Ɲanbele don dɔ o y'a ɲɛfɔ n ɲɛna ne ko ma n ko problème t'a la n yɛrɛ fana bɛ se k'o décision ta mais comme base bɛ ne bolo déjà n ko an bɛ se ka sanfɛ cɛkɔrɔbaw fara ne kan rapidement an ye cɛkɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan kalo kalo n ka 200 bɔ le deuxième dimanche de chaque mois donc pour an ka se ka na saraka nin bɔ dugu ye quoi k'a kɛ kɔrɔnɛkala ye da u kuncɛ balontan ni ɲɛnajɛ wɛrɛw la quoi pour que denmisɛnninw encourager donc an y'a bolo da ten effectivement marché o cogo la ten fo kana se bi ma an y'a daminɛ Bamakɔ k'a labɛn Bamakɔ mais n'i bɛ fɛn fɛn labɛn an nana kɛ somɔgɔ comme somɔgɔw tun b'a kuma fɔ depuis kuma jan gɛlɛya dɔ tun b'u kan an nana dɔrɔn k'an bɛna kuma fɔ ka réunion cuma k'an bɛ fɛ ka saraka bɔ dugu kɔnɔ u ko k'a yɛrɛ kuma furu ɲini mais n'an yɛrɛ ye initiative ɲuman ta ka ŋaniya ɲuman ta Bamakɔ a diyar'u ye a bɛnn'u ma u fɛnɛ seko ma kɛ min ye u fɛnɛ b'u bɔ k'o fara an kan sinon a bɛɛ bɛ labɛn Bamakɔ ye ba fili fɛ ɲamakɔrɔ o y'an kɔrɔkɛba ye donc an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛ musow 100 kalo kalo cɛw 200 yan dɔrɔn tɛ an fɛnɛ ci bila an kɔfɛ mɔgɔ ma Espagnol yɛrɛ kaw yɛrɛ ka wari yɛrɛ u bɛ bɛn misi yɛrɛ ma mun bɛ Espagne dɔ bɛ Hollande dɔ bɛ Congo dɔ bɛ Gabon dɔ bɛ Côte d'Ivoire Mali fan bɛɛ Mamurula ka den yɛrɛ bɛ fɔ fɛ an y'an bolo di ɲɔgɔn ma sa o sa an ka to ka na vraiment a nafa yɛrɛ ka bon a tɛ fɔ ka ban nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye an yɛrɛ ni mun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ fɔlɔ ka fɛn an famana ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn ye o y'a nafa fɔlɔfɔlɔ ye nafa filanan fɛn caman bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ bon dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se dɔ la dɔ ye commandant dɔ ye sous-préfet dɔ ye commissaire n'an ye ɲɔgɔn dɔn an hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na an bɛ kungo caman dilan ni ɲɔgɔn cɛ projet caman bɛ na denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ yen o tɛ baara la dɔw bɛ baara la dɔw tɛ baara la mun bɛ baara la an b'a essayer ka o ka coup de main di dɔnni ma bon en réalité adamadenya b'a kɔnɔ ka na se dugu yɛrɛ ma yan fɛnɛ bon an ni dugudenw fana bɛ don ɲɔgɔn na an ni dugumɔgɔw famalen don ɲɔgɔn ma donc an n'u bɛ don ɲɔgɔn na et puis sarakabɔ yɛrɛ nafa min ye saraka bɛ bɔ o ye social yɛrɛ fɔlɔ mais a bɛ ɲɛ mɔgɔninfin yɛrɛ ma hali n'a ma minɛ ma a bɛ minɛ i denw ma a depuis a yɛrɛ kɔni daminɛ dugu kɔnɔ dugukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ y'o fɔ ka ci fɛn fɛn tun a bɛɛ kɛra toli ye kɔɔri yɛrɛ kɔni ayi o kɛra premier an ka région na kɔrɔ ko mana ko daminɛlen tɛ quoi. An b'a dɔn k'a fɔ Dirisa Ɲanbele ni tun y'ale kɛ u y'a fɔ cogo min na kunba tɛ dɔ wɛrɛ ye u ka dugu kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana yɛrɛ basigi bɛ se ka n'a kɔnɔ cogo min na o y'a kunba de dugawu fɛn fɛn bɛ kɛ k'an ka jamana ye ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ka Mali bila basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye bi Julacɛ Jakite n'i y'a maɲɛ k'a fɔ an y'i ka dɔn k'a fɔ jamanatigi n'i y'a sɔrɔ ye Asimi Goyita ye o kɔfɛ min y'i ka dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga sugandira ka ministre ɲɛmaa ye Choguel yɛrɛ jɔnni don dɛ. Karamɔgɔ Ase Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre ale ye kalan min kɛ a ye san 26 de kɛ kalan na
ɲɔgɔndanw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Choguel tun bɛ kɛ maa saba fɔlɔ a kun bɛ olu cɛ la. Choguel ye bagi kɛ san min na a kɛra Mali bɛɛ a kɛra maa fɔlɔ de ye. San 1982 Choguel ye diplôme d'ingénieur télécom de sɔrɔ ani mention honorable ye. San 1988 Choguel ko kala ye doctorat sɔrɔ télécommunication kalanw senfɛ. A ye surasiya kalanw kɛ san 1989 kana bila san 1990 wagatiw la. Parti politique tɔn min bɛ wele ko MPR, Choguel Kokara kɛra o ɲɛmaa ye san 1997 wagatiw la. Choguel Kokara Mayiga a kɛra cɛbɔ ye san 2002 jamana ɲamakalataw senfɛ. A kɛra ministri yɛrɛ ye jamana in kɔnɔna na. A ye fɛnw bayɛlɛmali ani feere ministriya a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka laban ni ka kɛ ministri yɛrɛ ye IBK tile la fo kana se bi ma a taara ka kɛ ministri ɲɛmaa ye. Choguel Kokara Mayiga an ye mun sɔrɔ a ka kalanw senfɛ o tun ye nin dɔ ye. An bɛ foli di ma Furaɲɛla fanga ma ɲɛmaa o kɛlen kɔfɛ ni ka sugandili ta ka ɲɛ sama ka ministriya ɲɛmaa ni ka se k'o kalifa kɛrɛnkɛrɛnnenya M5 bɛɛ lajɛlen ka cɛ bolokɔrɔtali ni ka ɲɛ sama fɛn min kalifalen b'a ma yarabi ala ka fanga don a la jamana ka basigi ka se k'o bila o sababu minɛ kɔnɔ la n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'i bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na u ka sɔrɔsilakaw ka ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ ntɛnɛndon juin kalo tile 7 ko Bamaji wale tigilamaw kɔni ye benganiya ta ka ɲɛsin u ka dugu dɔ ma dugu min bɛ wele ko Togo Bona mara la. A yirala k'a fɔ ko dugu kofɔlen bɛ Burkina Faso ani Côte d'Ivoire dancɛ la. A yirala k'a fɔ ko Bamaji wale tigilama nu kɔni ye maa kelen bonɛ ani na Côte d'Ivoire finitigilakaw la. Nka Côte d'Ivoire finitigilakaw kɔni tilala ka na renfort wuli ka na. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ k'u ye maa nu gɛn fɔ ka wulu su u nɔfɛ. N'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na cakɛda kura dɔ kɔni sigilen don sen kan yen nɔ. A bɛna fura dilan furaji min bɛ tali kɛ coronavirus bana kunbɛlan fura la. A yirala k'a fɔ ko Senegal jamana ni Belgique jamana de bɛna nin fura dilan in baaraw kɛ. Fura dilan cakɛda in yɛrɛ wele ko Reversal. A musaka bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Belgique jamana fɛ. N'an bɔra an bɛ taa Uganda jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni ale y'a jira k'a fɔ karidon k'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa coronavirus bana a fanga bɛ se ka dɔgɔya cogo min na u ka jamana kɔnɔna na k'a sababu kɛ kɔsada in na coronavirus bana fanga kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na k'u bɛna kalanso bɛɛ lajɛlen datugu ko sira minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni nafaba tɛ o sira ninnu na k'olu siraw fana bɛna datugu a y'a jira k'a fɔ ko couvre-feu k'o bɛna sigi sen kan k'a ta nɛgɛ kanɲɛ 21 tana mana gosi su fɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ don fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 tana mana gosi ni baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ dɔgɔkun 6 bonyanko kɔnɔna na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'u bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔna na.